بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا في باب الولادة. قال أبو رافع رضي الله عنه: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن في أذن الحسن بن علي حين ولدته فاطمة رضي الله عنها بالصلاة. رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن في أذن الحسن بن علي حين ولدته فاطمة رضي الله عنها بالصلاة. أمي الله تعالى تنو كسي أني نما ويني كake araka chidemba kana kasudungeu ana kasoha sanmo ani mama mumana tugola ne bara nyuma kele fota si alkiyama jodoma amala deli ala kan soro bara nyuma kelaw cela anga wolanda be bonda muna ko babul wiladati. Wilada o bangeli de o koroy jigini ne modo gersigela dena ikanka munke o denga konyala do duma kanga ke denga konyana alakira sallallahu alaihi wasallama aka tabulula fenduma sabatileno ko de kanga ke denga konyana kira ye munke ala ay mun do ke anga walanda bana don o bonda de la hadisa mun be amulo we أبي رافع كحديثي. قال أبو رافع رضي الله عنه: وأبو رافع كنت على الجنامة رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال على كتيرني كسي النما باي أذن في أذن الحسن أي سليولك حسن كلولا بن علي موي علي دينغي حين ولدته فاطمة كما منا نفاطمة أبانغي نوي أراكرا دمسوي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنها على ما جنا فاطمة ما كراي مولي ولا كلولا بالصلاة كاي ويلي كان سيلي كراي أي سيلي ويلي أكلولا كما منا نأبانغي لا wala ninde hadisai sahaba ya langali kafo ale alakira kisi ni nama bae avec aseli wele al-Hasan kulola al-Hasan muye Ali ibn Abi Talib denye ay seli wele ke kafo Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ولن فلاني نيه على صلى الله عليه وسلم afala kai seliwele mu kene seliwele ke chuya doy mu sabatila kabo ala kira yoro kisi anema bae ola hadisa in fe mu ba koronala ode aba sabatanye ko sunna doy iga seliwele den kulola nanana ode kama anana sharhu sunna koronala ka fo Umar ibn Abdul Aziz alaytun kala abe seli wele denw kini kulola abe seli korota o noma kulola o jugoya kelen fana la ni nana Ibn al-Qayyim ka kitabu do kɔnɔna la
mun bɛ kuma denw ka kitiw kan ni den sɔrɔla. Nin ye hadisa ye a kɔnɔ kuma de filɛ nin ye. Hadisa in dɔnnikɛla dɔ y'a ye k'a fɔ ko hadisa lafulen don. Hadisa jɛturaba dɔ tɛmɛna Ala ma hinɛ la n'o ye Muhammad Nasiruddin Albani. Ale tun ye hadisa in kɛnɛya fɔlɔ. An filɛ ka kitabu mun kalan o y'a ka kitabu dilanni ye. Kitabu dilanni tɛ ko ale de ye hadisaw fara ɲɔgɔn kan, nka kitabu in lasulu bɛ yen. Ale nana ka na tɛntɛli de k'a kɔnɔna la. A ka tɛntɛli kɔnɔna la a ye hadisa minnu tɔmɔ k'olu ka kɛnɛ, an b'a la k'olu de ta ten kitabu in kɔnɔna la. Kitabu yɛrɛ ye al-kalimu tayyib, nka ale ye a tɛntɛn ka ɲuman mun bɔ a kɔnɔna na o ye sahihu al-kalimu tayyib. O la ni hadisa in a y'a kɛnɛya sahihu al-kalimu tayyib kɔnɔna la. Nin ye ale ka kɛnɛyali ye. Nka kɔsa fɛ a ka sɛgɛsɛgɛli nana ye k'a fɔ hadisa nana sira wɛrɛ dɔ fɛ, sira wɛrɛ mun b'a la n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ a la, mɔgɔ mun ni o ye mɔgɔ lafulen hadisa bonda la. O kama a ye hadisa in lafu ko kokura. Nka dɔnnikɛla fanba bɛ mun kan o ye ni hadisa in kɛnɛyali de ye. K'a fɔ seli wɛrɛ hadisa o ye hadisa kɛnɛma ye. Nka mun ye seli kɔrɔta ye sa, o hadisa in dɔnnikɛla fanba tagala k'a fɔ ko o lafulen don. O de kama Ibn Uthaymin rahimahullah a b'a fɔ a ka kumakan kɔnɔna la, imma i ka seli wele kinibolo kulo dɔrɔn na k'i yɛrɛ wasa ni o ye, wali i ka seli wele kinibolo kulo ani nɔmanbolo kulo bɛɛ la. Mun ye seli kɔrɔta ta ye a ko ko o hadisa in o lafulen don. Nka ni hadisa in dɔnnikɛla caman ye a kɛnɛya i n'a fɔ Tirmidhi b'a fɔ ko hasanun sahihun. A ye hadisa in langali k'a fɔ ko hasanun sahihun. Al-Mundhiri ale y'o kumakan in fɔ fana k'a fɔ ko hadisa ye hadisa kɛnɛma ye. Nka jija nasira fɛ sa dɔw y'a ye k'a fɔ ko hadisa in a lafulen don. O kama olu y'a ye k'a fɔ ko baara tɛ kɛ ni a ye. Nka dɔnnikɛla fanba bɛ mun kan o de ye k'a fɔ baara bɛ kɛ ni hadisa in ye. Ka seli wele den kulo la o ye sunna ye mun b'a la n'a sabatila hadisa in kɔnɔna la. Hadisa nana nasira mun fɛ dɔw y'a ye k'a fɔ k'a lafulen don. O mun filɛ nin ye walasa an ka faamu sɔrɔ o la. Hadisa bɛ lajɛ fɛn fila bolo, wali hadisa bɛ lajɛ sira ba fila kan. A sira fɔlɔ ye jumɛn ye? Hadisa langalila sira mun fɛ ka na. Langali sira o ye hadisa na juru ye. Juru mun y'a lase hadisa langali baga fɔlɔ ma. O la sahaba o ta bɛ fɔ. Mun y'a minɛ sahaba la o fana bɛ fɔ. Mun y'a minɛ o fana la o bɛ fɔ. Mun y'a minɛ o la o bɛ fɔ fo ka taa se minnu y'a sɛbɛn kitabu kɔnɔna la fo ka taa se olu ma. O la nin mun filɛ nin ye sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ ni maaw bɛɛ lajɛlen na. Ɲala maa o maa mun langalila olu ka lahalayaw bɛ cogo jumɛn na? Ɲala olu yɛrɛ ye maaw ye minnu ka danaya dafalen don dafali la o ka kumakan kan ka minɛ Alakira ka kumakan na wa sallallahu alaihi wasallam. O bɛ lajɛli kɛ nin cogo la. A filanan ye jumɛn ye? Maa minnu y'a langali ɲala a sabatila k'a fɔ ko olu ye ɲɔgɔn la sɔrɔ ka kuma ni ɲɔgɔn ye fo ka fɛn mɛn ɲɔgɔn la k'a langali wa? O bɛ nin fana jateminɛ. Misaliya bolo ma, n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ e ni maa min ma balo waati kelen na, ne y'a langali ka bɔ o tigi yɔrɔ ko o ye nin fɔ, e y'a mɛn mɔgɔ mun na i m'o fɔ, o kɔrɔ ye ko wo dɔ bɛ yen. Kuma dɔw la i b'a mɛn dɔnnikɛlaw bolo ko nin hadisa in lafulen don, nin y'a sababu ye. Misaliya bolo ma, ne k'a fɔ n ko Samori Ture ko, bɛɛ b'a dɔn ne ni Samori ma ɲɔgɔn ye, ne n'a ma balo waati kelen na. Ne ye kuma langali ka bɔ ale yɔrɔ, ne y'a mɛn jɔn de la? N y'a mɛn mɔgɔ dɔ de la, munna n m'o tigi tɔgɔ fɔ? Hadisa bonda la ne m'o tigi tɔgɔ fɔ dɔrɔn
o kora de k'a fɔ ko digan bɛ hadisa nasira kɔnɔna la. O digan in o ye mun de ye? O la dɔnkɛlaw tɛ farati ta o la. Digan mun bɛ yen n'a ma bɔ a digan kɔnɔfɛn ma dɔn, an tɛ baara kɛ ni hadisa ye ka d'a kan a juru tugulen tɛ ɲɔgɔn na. F'a k'a sɔrɔ ne k'a langali ka bɔ karisa yɔrɔ, a sabatila ne n'a ye wagati kelen balo ɲɔgɔn fɛ ka d'a kan a si ye nin ye ne fana si ye nin ye, an siw donna ɲɔgɔn kɔnɔ. Dɔw yɛrɛ ka saritiw la o dɔrɔn tɛ, f'a ka sabati ko n ye kalan k'a bolo. Nka n'a balola wagati kelen na ten dɔrɔn dɔw tɛ baara kɛ ni o ye, i n'a fɔ Bukhari. F'a k'a sɔrɔ n y'a mɛn a la de, ne m'a mɛn a la ale tɛ baara kɛ n'a ye. Ni mun filɛ nin ye hadisa sɛgɛsɛgɛli sira ye. O sababu la i b'a sɔrɔ fana dɔ bɛ sariti dɔ bila ale bɛ baara kɛ ni o ye. Nka dɔ yɛrɛ ka saritiw bɛ yen o ni dɔ in ka saritiw tɛ kelen ye. N'a fɔra karisa ye danayamɔgɔ ye, an b'a ka danayamɔgɔya sabati ni mun ye? Ne bɛ n ka saritiw bila, ne ni ma sɔrɔ mɔgɔ mun na ne t'o jate danayamɔgɔ ye, n t'a hadisa minɛ o bolo. E fana b'i ka saritiw bila, n'o ma sɔrɔ mɔgɔ mun na e t'a hadisa minɛ o bolo. O sababu la mɔgɔ dɔ bɛ se ka sɔrɔ yen ne ka saritiw dafala a la, ne b'a hadisa mun minɛ a bolo m'a langali ko hadisa kɛnɛman don. Nka e ka saritiw ma dafa a la, e t'a langali k'a fɔ k'o ye hadisa kɛnɛman ye. Ni mun filɛ nin bɛ hadisa bonda la. O sababu la i bɛ se k'a sɔrɔ hadisa dɔ bɛ na a bɛ fɔ ko dɔnnikɛlaw fɔra ɲɔgɔn kɔ a kɛnɛya n'a lafuli la. Nin ko a ka kɛnɛ, nin ko a lafulen don, ka d'a kan sariti mun bɛ nin bolo a dafalen don hadisa la, nka sariti mun bɛ nin bolo o ma dafa hadisa la. Nin bɛɛ lajɛlen ye jija de ye. N'o tɛ hadisa kɛnɛya n'a kɛnɛyabaliya fɛn tɛ k'i b'a fɔ ko kira ni dɔ sigila, kira ko a ma sallallahu alaihi wa sallam nin ka kɛnɛ nin ma kɛnɛ, o tɛ. Nka jija siraw don k'a ɲini k'a dɔn maa mun ni hadisa langali k'u ka lahalayaw dɔn. O bɛ lajɛli kɛ o la cogoya mun na? Hadisa yɛrɛ kɔnɔ kuma o bɛ lajɛli kɛ o fana la. Hadisa dɔ bɛ na i b'a sɔrɔ a kɔnɔ kuma ani kɔrɔna kolo jɛ fɔlen don ɲɔgɔn kɔ. N'o ɲɔgɔn kɛra dɔnnikɛlaw b'a ye k'a fɔ o tɛ se ka kɛ. Ala ka kumakan sallallahu alaihi wa sallam o ni alikɔrɔna tɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ, wali hadisa fɔla fɔ cogoya mun na o t'a la kɛra kuma cogo ye. Misali bolo ma kisa langali, donc kisa langali o ni ala kɛra ka kumaw cogoyaw tɛ kelen ye. Dɔnnikɛlaw bɛ jateminɛ kɛ nin yɔrɔ in bɛɛ la. O ye baara kɛ nin de hukumu kɔnɔna la. O hukumu de la sa i bɛ se ka ye hadisa dɔ bɛ yen mɔgɔw bɛ baara kɛ n'a ye, nka i bɛ bali k'a mɛn ko nin ko k'a lafulen don. Nin de y'a sababu ye. N ye nin dabɔ mun kama walasa an ka faamuya sɔrɔ. N'a fɔra hadisa in ka kɛnɛ a lafulen don, a bɛ na cogoya minnu na a sababu ye jumɛn ye? Nin y'a la kumaba dɔ de fɔlen an ye, ala ka faamu ko ɲuman di an ma. Kuma dɔ la a bɛ se k'a fɔ ko hadisa in kɔnɔ kuma ka kɛnɛ nka a nasira lafulen don. O fana bɛ sɔrɔ hadisa la. Ka d'a kan karisa bɛ hadisa la, o karisa in a fɔla k'a ka nɔgɔ, a ka nɔgɔya sababu la a bɛ sɔn ka fɛn caman latɛmɛ ten, a tɛ gɛlɛya kɛ a la, a tɛ sɛgɛsɛgɛliba kɛ a la. O sababu la dɔnnikɛlaw bɛ se ka kiri k'a ka hadisa kan kɔnɔ kuma ka ɲi, nka ale mun b'a la n'ale ka nɔgɔ ka tɛmɛ ale ye, n'ale sɔrɔla hadisa mun na o hadisa in a nasira lafulen don. Wallahu ta'ala a'lam. Ne ye misaliya dɔ de ye k'o di an ma. Nka an ka bi walanda bɛ duman de kan, o ye Abu Rafi'u ka fɛn langalen ka bɔ kira yɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam ko ale yɛrɛ ɲɛ dala alakira kan. A ye seli wele Alhasan kulo la. Alhasan mun ye Ali bin Abi Talib denkɛ ye. Kuma mun na ne a ba y'a bange n'o ye Fatimatu ye, o ye kira yɛrɛ denmuso ye, ala ma jɛn'a ma, ko kira ye seli wele kɛ Alhasan kulo la. Alhasan ani Alhusein Ali denw don. A dɔ la i b'a mɛn an ka mɔgɔ caman na ko filaniw, ko kira mɔdenw filaniw tɛ dɛ, dɔgɔ ani kɔrɔ don. Alhasan o ye kɔrɔ ye, Alhusein o ye dɔgɔ ye. Ni mun filɛ nin de ye a cogoya ye. O de kama i m'a mɛn hadisa in kɔnɔna la ko kumana mun na ni Alhasan ni Husein bangela, nka mun de fɔla hadisa kɔnɔna la ko a ye alakira kɛtɔla ye ka seli wele Alhasan kulo la kuma mun na ni a ba y'a bange.
alo bajira ka fo akele ne bangela babulo flanunte akakanga ni yora infana famia ola hadisa me fam munjira awna ode ka fo sunna do e selwele den kulola umu flani an rabo korofo inde ka wallahu ta'ala a'lam muna selbe wele den kulola ibn al-qayyim rahimahullah aka gafe mumbe no e tuhfatul mawdud fi ahkam al-mawludi o gafe kononala ako selwele kunye den kulola wala sa annalen jien kono kuma kan folo mumbe bi akulo kono ka ke Allah ta'ala toy Allahu akbar o folo ka bi akulo kono no kela abe mo oka wo be ka tabulo e koni de selwele gundo e aka sega misiri yoro don aka selwele kan don atega fen kurai abulo nam na balikuya imbere kama selwele sunna e den kulola ina fadi sai majira na choya muna alaka ka keri la kisi alinema bae amara deli alaka ande barka ya anye alako muya oduskuna alako keka misiru yoro don alako balu alako ka ko kambulu zuriya sanmawi wa sallallahu sallam ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.